kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye tarata ye juillet kalo tile 30 sanba 2019 kunnafoni labɛnna fasɛrijɛkulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛnkan ale kumaso kɔnɔ 97.7 tɔmi 1 fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kuluju Nagakɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ. Baraɲɔgɔnya Mali ani Banque Arabe pour le Développement BADEA ministre ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise kunungo a ye bisimilali kɛ ministre ɲɛma dagayɔrɔ la. ONU Femmes Mali kɔnɔ yan nɔ baraɲɔgɔnya ani direction régionale olu ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya minnu ɲɛsin bɛ o ma musow ka fan fɛ ani diɲɛ tɔnba u ka bolofara OCHA u bɛ ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin maa degunnenw ma Mopti sigida kɔnɔna na. Commune 1 ale sigi gɛlɛyan bɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ lakanabaliya ye dɛgɛjuguw de bɛ munumunu na maaw da fɛ ka janjugu da maaw ɲɛ k'u bolofɛnw daraki ka b'u bolo ka taa u sɔrɔ u siyɔrɔw la k'u lajaba commissariat 6e arrondissement a ɲɛma commissaire principal Tapa Uri Diallo a n'a ka cɛdenw bɛ wuli ka jɔ la u bɛ se ka dan sigi nin dɛgɛjugu ninnu na cogo min na nka a ko n'u ma dɛmɛ u ka baara la ko a ma nɔgɔn dɛ. Donc baro la kumabaw olu de ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan baraɲɔgɔnya Mali ani Banque Arabe pour le Développement BADEA ministre ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a ye bisimilali kɛ ministre ɲɛma dagayɔrɔ la directeur général banque in tɔgɔ la n'o ye docteur Sidi Ould Taye ani u ye ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na u kumana sira minnu n'olu bɛ ka taama fangamarabaaw fɛ n'o de ye ko ɲɛtaa sabatilen o bɛ se ka waleya cogo min na n'u ko ma ko objectif de développement durable ani wulikajɔ min bɛ sen na n'u ko ma ko agenda 63 Union africaine fɛ u bɛ se ka o kumaɲɔgɔnyaw k'olu waleya u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ministre ɲɛma a ye foli ni tanni ta ka ɲɛsin bangiso in u ka nin dɛmɛdonɲɔgɔnya baara ninnu ma ka ɲɛsin Mali ma n'a bɛ bila baara kɔnɔ n'o de ye ko ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin sɔrɔbolo jidili adamadenya sabatili o bɛ se ka waleya cogo min na baarabolo kɔnɔna na n'u ko ma ko CRED n'a bɛ bɔ san 2019 na ka taa san 2023 la dɔgɔtɔrɔ banki in tɔgɔ la ta a ko fɛn min ka dɔn ka fɔ k'olu kɔni k'olu labɛn bɛ sanga ni waati ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin Mali ma. ONU Femmes baraɲɔgɔnya ani direction régionale ni ɲɔgɔn cɛ minnu ɲɛsin bɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya ani musow ka sankɔrɔtali ma ani diɲɛ tɔnba ka bolofara min bɛ n'o ye OCHA ye fo ka taa se République fédérale d'Allemagne ma u ye wulikajɔ kɛ jumadonya tɛmɛlen fɛn min ye ka dɔn ka fɔ magoɲafɛn o 200 baɲango k'o ta k'o di musow ani ka dɔn ka fɔ musomaninw ma Mopti ale mara kɔnɔna na u ko a tɛna da o ma u bɛna wulikajɔ kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ hali Bamakɔ yan degun ye minnu se Bamakɔ yan nɔ u bɛ se ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin olu ma cogo min na u ka wulikajɔw kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye maa degunnen minnu n'olu bɔra u sigiyɔrɔ la ka taa u yɛrɛ kalifa yɔrɔ wɛrɛw la san 2018 ka na bila san 2019 na Mopti mara la k'a bɛ taa maa 60 baɲango la k'u bɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin olu ma musow ka bɔ n yɛrɛ la ani musow ka yɛrɛlafoni ko olu ka laɲini ye o sabatili de o de kosɔn ni magoɲafɛn 200 baɲango a bɛ dumunikɛminɛnw tobilikɛminɛnw finiw safinɛw o n'a nɔnaw a bɛ olu kofɔ ko k'u bɛna o ɲɔgɔnna dɔ waleya Bamakɔ yan 100 baɲango k'o ta k'o di fɛn min ka dɔn ka fɔ musow ani musomaninw ma degun ye minnu bɔ Mopti mara la ka na Bamakɔ yan. Commune 1 faaba kɔnɔ yan Bamakɔ a sigi gɛlɛyan bɛ a sigibaw bolo dɛ k'a sababu kɛ lakanabaliya ye ndɛgɛjuguw de bɛ munumunu na n'o ye vagabɔnw ye u bɛ janjugu da maaw ɲɛ k'u bolofɛnw daraki ka b'u bolo u bɛ mɔgɔw bɔnɛ u nin na u bɛ bin musow kan wa u bɛ tila ka taa don fɔ mɔgɔw siyɔrɔw la ka t'u lajaba u bolofɛnw nɔfɛ a ɲɔgɔnna caman de kɛra commissariat 6e arrondissement commissaire principal Tapa Uri Diallo a n'a ka cɛdenw olu de kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'o fari da k'a fɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ ndɛgɛjugu ninnu bɛ dan sigi u ka kow la wa u ye tɛgɛ da caman yɛrɛ ka waati furancɛ in kɔnɔna na nka Tapa Uri Diallo commissaire principal a funu bɛ dɛ a ko ni olu ma dɛmɛ u ka baara la u dɛmɛbaw fɛ ko ale yɛrɛ labɛnnen don ka walan sɛmɛ k'i sen bɔ commissariat in yɛrɛ la ko k'a sababu kɛ n'i bɛ baara la n'i tɛ dɛmɛ k'a bɛ mɔgɔ fari faga i ka baara la nka jun dan ye junkɔrɔla ye dɛ
an ka tapa uri Diallo commissaire principal 6e arrondissement an ka lamɛn. Bawere nyabala mugu ci mankan tun wagati dɔ la a tun sɔnsɔrɔla commune kɔnɔna la parce que ne nalen ne nana sɔrɔ tiɲɛni tun barika ka bon. Bon n ko nin baara in kelen ni ne kelen tɛ se fo ka population de fara an kan an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Donc n ye concertation demandé mairie en ce moment bɛɛ keta tun bɛ yen an y'a baara kɛ parquet mɔgɔw n'o nana. Bon sisan mankan wulilen coïncident dɔ kɛra a sɔnsɔrɔla c'est pourquoi nin fagali daminɛna c'est pourquoi mugu ci mankan bɛ yen panbɛɛ parce que n'i y'a jateminɛ bi commune kɔnɔna la yɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ 3 km ils sont à 3 km du commissariat o lakanani ka gɛlɛn poste de police tɛ yen foyi tɛ yen force de sécurité foyi tɛ yen a baara ka gɛlɛn. Bon n'i y'a jate fana minɛ ne tun y'a kuma fɔ mairie ɲɛna plan de sécurisation in na an k'a fɔ chaque quartier il doit avoir un poste de police hali n'u bɛ du de ta en location k'a kɛ poste de policier pour que information bɛ se ka di pour dissuader les malfrats n'o ma kɛ baara bɛ gɛlɛya quoi. Donc olu bɛɛ tun bɛ ne ka hakili kɔnɔna na y'a faamuya. C'est pourquoi n k'i ma wagati dɔw kɛra u ye n tɔgɔ tiɲɛ ka fɛn bɛɛ d'an kan faamaw ko ka plan de sécurisation sur soi. Bon hali école n tun ye plan de sécurisation kɛ mais ala y'a kɛ hali bi mairie m'a di école ma k'a fɔ commissaire ka plan de sécurisation bɛɛ wele min na an k'an bolonɔ tɔ min na k'a fɔ voilà le plan de sécurisation des écoles ni gɛlɛya bɛ école min na aw bɛ polisiw wele an bɛ intervenir 6e dɔrɔn tɛ 12e sotibaw an bɛ intervenir mais o baara fana o dira mairie m'a cari. Ni insécurité la polisi dɔrɔn tɛ se k'a baara kɛ il faut une convergence d'idées d'efforts pour que an ka se ka ni kojugu ninnu kɛlɛ. Le commissaire c'est le technicien c'est l'expert en la matière a tɔ ninnu minnu bɛ information ni fɛn di il faut que parquet fana k'i impliqué de parce que mɔgɔw bɛ kan ka bila u tɛ kan k'a faamuya parce que le policier nous les policiers on est très proche de la population fɛn caman bɛ fɔ pour population kɔnɔna la fɛn kɔnɔna la an b'a bɛɛ mɛn mais anw ka fanga dan fana bɛ yen ka mɔgɔ minɛ ni daluya dɔw ye k'a di tribunal ma a jugera o a ma juger o anw tɛ se ka fɛn f'a la karisa a ye mɔgɔ faga a taara tribunal la o a bilala o a sara tɛ polisi bolo ka taa minɛ tugun o sara t'i bolo n'i y'a kɛ i binna a kan o de kungo da tun ko n'an bɛna concertation na n t'a kɛ ni maire sigilen tɛ yen n t'a kɛ ni procureur sigilen tɛ yen n t'a kɛ ni population ma na a bonya ka taa ka da gouverneur kan en tant que représentant de l'État dans les collectivités décentralisées. Est-ce que vous comprenez? Qui est chargé de veiller sur l'application des textes des collectivités, ainsi de suite. Mais non hôtel maintenant d'Adouala. C'est là que Kolo Gelea Beka engagé à dossier Cornana. C'est pas sous la responsabilité du commissaire seulement. Tu peux pas comprendre. Ni problème où vous voulez, mérite à l'idjo qu'on y est commissaire Naka Kodi. Il va appeler qu'on est bien comment il faut mourir. Abora Duba de Kono. Abora Modela. Dambe Bala. Horonya Bala. Msoba Abolo. Demba Abolo. Ogalon Sugo Sekatire Tukoti. Fembe Maradi. Au journaliste Modo Erebe. Oui, Nyakuma Dofu Manyo de Fiena. Ou Haramade Maradi. Ni Mara. Natila Kabankwa. Ikera Molankoloy. Ora to be wuli doro ka mana kaunta ka fo mo parce que min bi bolo so ni bi dambe don ibe kuma min fo ibi jantu kuma tukola. C'est pourquoi nous policiers on a eu beaucoup de pression, on a vécu beaucoup d'événements comme nous konana parce que en donnant la afondi dugu mana jele tumina soro mbo dale be duguma ya kise no marfa no yoro do be itse ka ta misir la nguchi mangambolo ubula ngola segi ube bi moka yen fami o dama de kera go polisi tise harama mɔgɔ min bɛ ne bolo ka baara kɛ o sufɛla la o tɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ parce que a mɔgɔ ka dɔgɔ a fanga ba t'u la commune ka bon n'i y'a jateminɛ fo Jalakɔrɔji polisi ni gendarme joli b'a kɔnɔ n'i y'i kunkɔrɔta ka kulu sanfɛla lajɛ lakana ka gɛlɛn k'a fɔ bi poste de polisi tɛ yen dugukolo bɛɛ feere la hali poste kelen k'a jɔ k'a fɔ n bɛ polisiw bɛ gendarme bila a kɔnɔ o tɛ yen a ko ka lakana kɛ lakana bɛ se ka kɛ cogo di u ye yɔrɔ bɛɛ feere hali poste de polisi k'a fɔ an ka kɛ yan lakana kama population kama o ɲinɛ n'o bɛɛ kɔ. C'est pourquoi ne tun y'a lajɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'a fɔ o ma comité de veille tous les derniers samedis du mois an tun bɛ réunion kɛ yan sous ma responsabilité k'a lajɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na polisiw bɛ wele ka taa sufɛ olu la équipe de patrouille o numéro bɛ di bɛɛ ma a y'u wele polisiw wele ka na dɛmɛ yan n'aw ye mɔgɔ ye aw sigalen bɛ mɔgɔ min na aw b'an wele an bɛ taa aw ka information d'an ma pour que gɛlɛya kana don ko la k'a fɔ karisa n'i ye tiɲɛni kɛ ka dɔn n k'u ma a ye gilet don comité de veille ka numéro bɛ an bolo yan an bɛ bɛɛ wele chaque dernier samedi a ye n'an ka réunion kɛ o de tun y'a to commune sumayara san kelen ni kɔ i tɛ barakage mɛn i tɛ cambriolage mɛn i bɛ taa misiri la i bɛ na i tɛ mugu ci man kan mɛn chaque semaine n'an ma marifa 3 4 an b'a minɛ u ye yɔrɔ bɛɛ bila
olu de n'i y'a ye Mali kɔnɔ commissariat jɔn ye djihadiste minɛ maa 2 anw y'a minɛ a bɛɛ kolo gɛrɛn dɔw yɛrɛ minɛ ni marifa ye marifa jugu ye 700 munitions grenade défensive chargeur u b'a la n'i y'a ci a bɛ se ka mɔgɔ 100 faga yɔrɔnin kelen an y'olu mɔgɔ minɛ k'a bila sariya ka bolo kan n'i ma don population na i b'o sɔrɔ wa ka tila ka mɔgɔ minɛ saki falen wari la plus de 34 millions i yɛlɛ maga commune kɔnɔna na dɔrɔn commissaire bɛ wele mɔgɔ dɔ filɛ nin ye yan bandi de don dɛ sotarama bolila de don mais an ɲɛ b'a la saki b'a bolo a falen wari la k'a bɛ du san na a ye wari in bɔ min an taara cɛ minɛ ka girin ka don a kan a ye saki ta k'a fili sanfɛ k'i fili kɔlɔn kɔnɔ an ye saki ta a nana a ko 30 de bɛ saki kɔnɔna na an y'a da a yɛrɛ ɲana 30 20 de b'a jɛ 34 na an kɛra hɔrɔn ye an ma fɛn bɔ an y'o wari ta k'a bila tribunal ka bolo kan o tigi de bilara a kɛra mankan ni ɲɔgɔn cɛ an ye conférence de presse kɛ fo ka cɛ minɛ a dagalen tɛ a cɛ man ɲi ni min kɛra an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o parce que o bɛ mɔgɔw encourager de u ka tiɲɛni kɛ o tigi bɛ se ka bila cogo di fɔlɔ la o ko ma ko wari in k'a y'a suɲɛ Sénégal hali n'a y'a suɲɛ Sénégal anw man k'a bila ni wari in ka taa o an b'a bila sariya ka bolo de kan mɔgɔw nana yan ka na da fa nɔ wari in a y'a suɲɛ Sénégal de wari min b'a bolo yɛrɛ a t'a da dɔn dɔwɛrɛ fana ye dɔ bɔ wari in na mais an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ an y'a sɔrɔ Libanɛw ka usine min bɛ yen n'a bɛ nɛgɛ ni fɛn dilan u taara o de usine cambriolé 187 millions y'o de ta u y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ an y'o de minɛ donc a ma suɲɛ Sénégal a fana tun bɛ sotarama boli kɛ donc a taara nin de minɛ k'ale bɛ du jɔlen san population ye information d'a ma an y'a minɛ k'a di tribunal ka bolo k'a bila la mais conférence de presse ni fɛn kɛra après tribunal tilala k'a minɛ k'a datugu a bɛ kaso la o y'a sɔrɔ plainte b'a kan commune 2 la ka tila k'a yira u donna chinois kan ni marifa u ye 8 millions ta ye papa u chinois nana n'a image ye u ye 8 millions ta u donna supermarché kɔnɔ Sotiba u ye 10 millions ta Kalaban u ye tiɲɛni kɛ yen fana mais an y'o bɛɛ seerew b'an na a bɛɛ bɛ image b'an bolo k'a yir'u la wari in a ma suɲɛ Sénégal a y'a suɲɛ Mali de la o la tun y'a f'i ɲɛna baara in fo tribunal ka don a kɔnɔ baara in fo mairie ka don a kɔnɔ baara in population ka don a kɔnɔ commissaire Tapa kelen ka baara tɛ o la gouverneur bɛ na ou bien a b'a ka représentant bila n'an y'an bolonɔ kɛ papier min na an b'o baara kɛ avec la population mais a tɛ da mɔgɔ kelen kun n bɛ n kali Ala la une semaine bɛ sera tuma min na an bɛ commune in jɛya n bɛ n kali Ala la une semaine bɛ se yɔrɔ min na an bɛ commune in jɛya i b'i tagama i b'i ka saga siri da la mɔgɔ tɛ maga la a bɛ kɛ ni wulikajɔ di ani dusu ani hakili mais n'o tɛ ni commissaire Tapa t'est engagé tant parce que dans un pays où le problème la responsabilité devient une infraction ka gɛlɛn devient un délit ka gɛlɛn ni jɔ i jɔyɔrɔ la a bɛ kɛ ko i bolo a bɛ kɛ ko i bolo ni ko i sɔrɔ hali t'a dɔn ko jiyɛn faama ye est ce que ne Tapa kan ka k'a fɔ pour que ka lakana kɛ ne kan ka n hakili n jigi da n ka directeur kan wa k'a fɔ i parce que ne bilala kan de n kan k'a baara de kɛ n kan k'a baara de kɛ mais ni ko wulila olu yɛrɛ de b'i sɛgɛn o ye mun ye c'est ça le problème an bɛ yɔrɔ min na jamana in kɔnɔ f'an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna sinon baara tɛ se ka kɛ tan an bɛ kan ka kow dabiri ɲɔgɔn kan jamana tɛ se ka taa cogo si la a ye sabali dɛ aw kana fitiri ni jamana bɛ ci a ka ci kɛ n ko jamana dɔw cira a ma bila sira kan wa o ka fisa ni nin ye mais fo cɛ ka kɛ cɛ de k'i jɔ i jɔyɔrɔ la jamana jɔyɔrɔ bɛ kɛ tan de mais kelen ni fila i b'i yɛlɛma kelen ni fila i b'i yɛlɛma jɔn bɛ tugu i kɔ ka gɛlɛn e kelen bɛ kan k'i disi jɔ min b'i kɔfɛ o kan k'i jɛngɛ nin ye o la to n ko n tɛ donna a la moi-même je demande à partir. Vu les avantages que je gagne ici, je demande à partir. Wallahi. Et je demande Dieu, vraiment, je demande à partir. C'est la solution pour moi. Aucun ami Mouré qui est plus intelligent que moi. Et je suis convaincu qu'il y en a plein, Mourobembi, nous hakilika bonné, nous faire ka bonné, nous engager le mécanisme. Aucun ami yoka barake. N'est beau de là. Parce qu'il n'est pas tissé. Là où je suis, je ne peux plus. C'est bon comme ça. Ce que je devais faire, Nyaki. C'est responsable, ne n'auront pas postes là, ne n'auront pas là. Mais je suis prêt à servir mon pays partout où je me trouve. Parce que Jamana est formé quand on est quoi là, de parrainer ma vie pour que je commissariat. J'ai été très clair, j'assume ma responsabilité. Je ne prendrai aucune décision, aucune initiative envers la population sans l'accompagnement de ces autorités. Tu ne peux pas imaginer le problème où les maires petit Joe, comment doit faire commissaire. Quand la maire Kaboni, est-ce qu'on gagne? Ils ont mis le commissaire sur la sellette. Il t'a donné un chef. Au lieu de faire qui liquide à Cornana. Il faut le dire. Il n'y a tout marqué qui est jolien. Commissaire a m'côté barakeo. Parce que mine d'aranka, quand faut me comment voulez qui joue, à tout me quel problème yo. Mais on gagne quoi barake, ne ka koubala de boulot. Voilà. Et je tenais à remercier la population par rapport à son appui. D'autres se sont levés.
d'aller sur les chaînes pour vraiment expliquer la philosophie sécuritaire du commissaire. Mɔgɔw t'a dɔn u bɛ walimusow de da k'u ɲini u cɛw ɲɛna badiw commune kɔnɔna la nin dispositif wulilen Kayira kɔrɔ la Jelibugu la bandiw nana ka taximani k'a lajɔ ka encercler muso o muso b'a kɔnɔ o y'a bɛɛ ɲini carré kɔnɔ wulitɔ ye kisɛ kɛ gardien ka porte la muso nana le lendemain o dugusɛjɛ 22h parce que kisɛ kɛra min ka soda la o de nana i plaigner a tun bɛ se ka taa 12e na mais a nana anw de fɛ yan muso yɛrɛ nana ale maloyara wallahi o ye min da o kan o bɛ kɛ Bamakɔ yan carré kɔnɔ ka taxi minɛ k'a ɲini ka musow ɲini a kɔnɔna na bandiw ni marifa jɔlen bɛ k'i ka to tan donc il faut laisser le champ aux bandits mɔgɔw kana wuli ka jɔ mais bɛɛ ka to tan u bɛ don bɛɛ kan 1 à 1 ka tiɲɛni kɛ dɔw nana ka sigi yan k'an sen minɛ ka kasi ko n ka wuli ka jɔ k'u y'a denmuso ɲini a ɲɛna san 13 a ma cɛ ko kɛ u y'a minɛ k'a siri k'a ɲini ni mankan ni wulilen ko k'a sonsori n ka a sonsori san 13 84 mɔgɔ tun tɛ se ka tɛmɛ yen su fɛ don o don kulekan de bɛ yen u bɛ don mɔgɔ kan k'i ɲini ne ka mobili k'a criblé de balle k'a pine 4 bɛɛ ci ni marifakisɛ ye an ye dɔgɔkun kelen de kɛ pour que ka se ka 84 b'a sigi o de y'a to bi mankan sumalen bɛ yen jɔn bɛ yen min bɛ se information d'aw ni population tɛ o population ka information dili aw y'o kɛ ne ma ko tapa ye ministre de sigi tapa y'a don tan tapa y'a bɔ tan tapa y'a kɛ tan mais an ko i b'a salen filɛ nin ye jɔn wulila dɔ sara Bangoni na munna mankan ma wuli dɔ sara Sikɔrɔni munna mankan ma wuli mais tɔgɔ tiɲɛ ka taa radio la ka kumaw bɛɛ fɔ Mangoni t'i reçoit i taara diɲɛ kuma bɛɛ ta ka fɔ mɔgɔ wɛrɛw ka taa fɔ i plaigner nka mais regarde les crimes odieux an bɛ se ka nin bali o u minɛli ma ko tɛ kelen mais o kan ka bali de ka kɛ ne b'o de ɲinina comment empêcher les voleurs de voler k'u bali ka suɲɛli kɛ o de ne hakili ye il faut anticiper sur leurs actions yan'u ka tiɲɛni kɛ ka tila ka t'u minɛ débat bɛ kɛ o de ka minɛ fɛn min b'a to suɲɛli bɛ dɔgɔya tiɲɛni bɛ bonya mɔgɔ faga ka jɔ f'an k'o dabali de tigɛ kuma ba in tɛ discours ba tɛ il faut être sur le terrain il faut être en contact avec la population ni ɲinana wagati ni kɔ dɔrɔn bɛ tiɲɛni kɛ parce que Bangoni falen de bɛ commune Bamako yɛrɛ falen bɛ son na son ka ca ni policier e ko cogo di ni mɔgɔ m'o baara la o lieu k'i k'a lamɛn aw b'o libérer bon tiɲɛni filɛ kalo kelen commune Sangarebugu u taara dɔ sɔrɔ k'a ɲɛfila tigɛ o bɛɛ kɛra kalo kelen kɔnɔna na sotiba ka pogotigini sɔrɔ yen ka kisɛ k'a la k'a faga olu si ma ye mais ko cogo di mɔgɔw bɛ population kɔnɔna la bi u bɛ k'an ka marifaw dilan duw kɔnɔ u b'a feere la bandiw ma olu bɛ taa mɔgɔ faga k'an ka furu siri n'o de f'i ɲɛna o ka nin ko in ban wa dɔgɔkun kelen a bɛ ban walayi ala dɔgɔkun kelen a bɛ ban an bɛ wuli ka jɔ sisan dɔgɔkun kelen i b'a sumalen i bɛ commune sumalen tak il faut l'implication de ces différentes institutions u ka don a kɔnɔ an k'an sigi an k'an bolonɔ kɛ papier la ni ko kɛra a ka dɔn anw de b'a kɔnɔ mais i yɛrɛ bɔra kalama u ye fɛn bɛɛ d'an kan n'i ko k'i bɛ wuli k'i jɔ jamana in kɔnɔ u bɛ diɲɛ kuma bɛɛ de f'i ma anw tɛ sunɔgɔ mais min bɛ d'an ma o carburant min d'an ma o c'est 10 litres de carburant mais an b'an débrouiller ka lakana kɛ parce que jamana ko de don i tɛ se k'i to ko ka i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ bɛ kule la kasi la a bɛ degun kɔnɔ ko wayi ko parce que carburant man d'e ma k'e man ka taa ye ne bɛ n ka duguma mɔgɔw fo an b'an bolo wari kɛ sɔgɔmada in na i nana donna n ye n bolo wari de d'u ma ka kɛ carburant na ka kɛ mobili kɔnɔ ka taa ci dɔw kɛ o ye jamana kanu de ye sinon an b'a jɔ k'a fɔ ko bon ko carburant de t'an bolo o y'an ka droit de ye mais jamana bɛ yɔrɔ min bi jamana bɛ degun kɔnɔna na an bɛɛ de b'an hakili fara ɲɔgɔn kan pour que ka jamana kɔrɔta an kana to nin dingɛ in kɔnɔ an kana to a kɔnɔ an ka wuli ka jɔ mɔgɔ ko tɛ jamana ko don mais minnu fana bɛ ɲɛfɛ f'u k'a dɔn f'u ka jamana hinɛ k'u minɛ k'a fɔ vraiment n kana hami n ka du la n kana hami n ka den na mais hami jamana na parce que i ka du bɛ jamana de kɔnɔ e yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ ni jamana dafirila a bɛ k'an bɛɛ de la o tɛ kɛ tant que n'an m'an sigi ka kuma de problème dɔw bɛ yen gouvernement ka problème t'o ye o u bɛ kan ka fɛn o fɛn fɔ gouvernement ma non mais n ko maire sigikun ye mun ye députés ta kun ye mun ye aw ka sigida kunkanko aw k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mais i tɛ mɔgɔ si ye min b'a fɔ a ye dugudenw wele ka na min passera assemblée la an k'a fɔ dugudenw ye n tɛ maire ye min ka a ye dugudenw wele ka na an ka débat kɛ mais 2 ans de gestion n k'a fɔ ɲɛna mais gɛlɛya jumɛn bɛ dugu kɔnɔ na an ka wuli an k'a ɲɛnabɔ wariko tɛ o mais o si tɛ kɛ o bɛɛ sigilen bɛ bureau in kɔnɔna na va à la mairie pour dire ne ye papier jama min tila ka taa misiriko la a kɛra cogo di mairie yɛrɛ ye misiri ko tiɲɛ tiɲɛbaga ye ni conseillers donna fɛn kɔnɔ ka mɔgɔw défend o ye mun ye nafaji misiri ma se ka dayɛlɛ sinon yɔrɔnin kelen o a ye bonya di dugutigi ma dugutigi alimami ɲini k'a bila misiri kɔnɔna na autorité tribunal police gendarmerie mairie bɛɛ ka to dugutigi kɔ a k'a ka choix kɛ ko bɛ ban sisan o munumunu n'a kumakanw ni fɛnw alors c'est pourquoi n y'o de f'i ɲɛna n tɛ avancer ka don ko la tant que n'olu institution ta a kɔnɔ pour ma propre sécurité voilà.
aw bɔra ka tapa Uri Diallo commissaire principal 6e arrondissement k'ale ka kumakanw de lamɛn a tun bɛ k'i danna tigɛ lakana fɛɛrɛ olu y'o minnu sigi sen kan commune 1 kɔnɔna na a ko n'u ma dɛmɛ u ka baara la ko baara tɛ se ka ɲɛ olu bolo cogoya si la. Nin bɛ dan sigi bi la Seydou la min labɛnna fasiri jɛkulu mɔgɔ fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya joona sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma. N'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara ka kunnafoni jataraka laselibaga n'a bɛɛ lajɛlen ne b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ k'a k'an bɛn sini ni Ala sɔnn'a ma. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.